marifatigi jɛkulu tagara ka t'u daga sɔgɔmada joona la duniya jamanaw ka keleyatɔnba ale wulila ka bɔ a ka saradasu daga yɔrɔ min na n'a bɛ wele ko kan ni sɛbɛntiyara AFP fanfɛla la ka bɔ jamana ka nagakɔrɔ mara yɔrɔ dɔ ɲɛmɔgɔ ma mun ma sɔn a tɔgɔ ka fɔ ka da nin ko in a ɲɛsiranya kan. CSP ni o ye cadre stratégique permanent ko ale kɛlen do ka MINUSMA tun dagalen bɛ yɔrɔ min na Kidal o kan k'o ta nin wagati na ni laseli kɛra u ka sɛbɛn fura dɔ la. Nin ye kan sabanan ani laban ye mun labilala MINUSMA fɛ ka bɔ Kidal mara kɔnɔna la Tesalit ani Aguelhok kɔfɛ. Ɲininkali ye mun ye o ye Mali furancɛ fanga mɔgɔw ka jaabili ye ni o ye ka se ka u ka mara boli Kidal kan kan ni marifatigi jɛkulu olu kɛlen do ka t'u daga ye o kɔni kuma o bilala kɛnɛ kan nin wagati na. Nin kulu ninnu u tun ye bolonɔbila kɛ bɛnkan sɛbɛn dɔ la ni Mali jamana ye san 2014 ani 15 wagati la wulila ka mankan daminɛ tuguni kabi MINUSMA ka tagaliko kuma o lawaleyali daminɛna. U ma sɔn ko MINUSMA ka se ka ni kan ninnu di Mali jamana faamaw ma. Kidal ale ye kan 8nan ye MINUSMA bɔra yɔrɔ min na kabi utu kalo daminɛ la Mali jamana kɛɲɛka ani camancɛ yanfan na kan 12 kɔnɔna la. MINUSMA ye sama ka bɔ yen teliya ani bagabagali kɔnɔna la.